Babu kuna bunu lamɛnbaaw aw ni sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 8 sangaɲa 2 o tana gosira an fɛ yan sɔgɔmada in na o waati kelen filɛ ni tɛna kɔnɛ ale ka mandula sɔgɔmada in na Fanɲamakaw fɛ yen o waati kelen kanubagaw o bɛ sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye bakuruba kunnafoniw la Dr. Choguel Kokala Maïga ale lagɛrɛ ɲɛmaya kɛ kunungo lagɛrɛ min n'a bɛ tali kɛ nina ko la a ma ladɔnniya k'a fɔ ko kunɲɔgɔn kelen bɔɲɔgɔnko o de dira walasa an baden minnu ka nina ko ɲagaminen bɛ nanzara jamana kan o bɛ se ka woloma a cogo min na. Puis Mali, Front uni pour la sauvegarde de l'intégrité du Mali. O ye kalo damadama kɛ sɛgɛsɛgɛli la kalo damadama min ni jaabi min bɔra a kɔnɔ ko maa min sɔnna k'a layiru di k'a fɔ ko u bɛ furancɛ fanga nɔfɛ ko ka dɔ fara furancɛ fanga kan taara jɔ maa 4,000,000 maa 200,000 maa 90 ani maa 50 ani 316 anw yɛrɛ fɛ yan Zegwa maa min sɛgɛsɛgɛla n'o ye a ka kati nina di maa 60 ani maa 11. Musa Mara sɛgɛsɛgɛli bɔla ka kulpɛnɛ hakɛtɔɲini komi n'o ye pôle économique k'a to maire la ani ministère la ko dɔ kɛra minnu kɛcogo man ɲɛ a b'a ladɔnniya k'a fɔ u y'a wajibiya ka k'a ɲininka a darakanw la bi sɔgɔmada in na n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ Kɔrɔbarikaw fɛ yen Sud-Afrique jamana ɲɛmaa Cyril Ramaphosa ale kan ka don bi n'Ala sɔnna Kɔrɔbarikaw fɛ yen Alassane Dramane Ouattara bɛ na a kunbɛn taama ba bolodalen don Niger kalo min tile fɔlɔ ye bi ye décembre kalo o tile 5 ka taama in ko Mamadou Bazoum ma jamana faamu ko o bɛna ko yira la siɲɛ in na ninnu ka fara kibaruya tɔ kan an ka sɔgɔmada in na donkuwari filɛ donkuwari min ni Karim Sebe bɛna lase aw ma o la an bɛ dugawu don kɛ Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma an ma a daminɛ ni accident ye kunungo accident ba kɛra Fagadugu ani Manabugu ni ɲɔgɔn cɛ ni accident kofɔlen a ma ladɔnniya k'a fɔ mobili dɔ tun bɛ bɔla Bamakɔ k'i kunda Segu yanfan kan Kulukoro sira la a ma ladɔnniya k'a fɔ a kɛra kasara dan ye a kɛra Kulukoro sira la maa min bɔnna ni na yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la taara jɔ maa 7 bɔɲɔgɔnko la kelen kɔni b'a la ko ale yɛrɛ kɔni a dɔnnen tɛ wala cɛ do a muso do ko o dɔnnen tɛ b'a ladɔnniya k'a fɔ satigɛ la ni san kɔni bɛ ban tan accident jugubaw olu bɛ kɛ kuma bɛɛ walasa o ka kunbɛn ko kunnafoni di daminɛna ministre fɛ min ka baara ɲɛsinnen bɛ transport ko ma ko maaw k'i hakili to yɛrɛ la ani Petar Sini an ka ministre ye laseli kɛ ko denmisɛnnin fɛn fɛn ni minɛna Petar Sini la ɲɛna ko a tɛ la fo e somaw wale de bɛ a golokolo d'i ma o cɛ kati nina a ma ladɔnniya k'a fɔ nina ko kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye Mali yɛrɛ malidenw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ jamana kɔ kan o satigɛ la lajɛrɛ kɛra Dr. Choguel Kokala Maïga ale tun b'a ɲɛmaya la a y'a ja k'a fɔ nin gɛlɛyaba min bɛ an badenw ka jamana wɛrɛw la ko ka fɛɛrɛ kɛ sisan fɛɛrɛ min bɛ se ka kɛ teliya la ni nin gɛlɛya in bɛ se ka kunbɛn cogo min na o ye kosɔn an ka ministre in ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali kɔrɔnko labɛnni ma colonel Ablaye Maïga ale y'a jira a tilalen kɔfɛ a ka lajɛrɛ in na ko premier ministre y'a fɔ cogo min na ko n'Ala sɔnna ma a bɛ kɛ ten sisan nɔ ka d'a kan ko nin gɛlɛyaba bɛ malidenw kan bi ale tilalen na a ma ladɔnniya k'a fɔ o ye kuma barani tɛ n a la a ye min fɔ an wolo pour que ɲagami kana se ka kala document kan ka sécuriser parce que ni document ma sécuriser farati dɔn duguladenw yɛrɛ ma o de ni n'a nafama ba yɔrɔ yɛrɛ mais o baara kɔnɔna la gɛlɛya dɔw b'a la i kan ka duguladen dɔw bɛ yen a kɛra maliyɛn minnu bɛ yen ou bien maliyɛn minnu bɛ dugu kɔ kan i bɛ taa sɔrɔ passeport dɔw b'u bolo ou bien sɛbɛn dɔw b'u bolo o sɛbɛn kunnafoni minnu b'o la ani kunnafoni minnu b'an ka base de données kɔnɔ olu tɛ taa ni ɲɔgɔn ye kunnafoni bɛ fɔ ɲɔgɔn kan a kɛra si fan fɛ dɔw ta ye jamuko ye dɔw ta ye tɔgɔko ye an b'o faamuya o de ko nin réunion ko ye fɛɛrɛ tigɛ joona an ka
duguladen tɔɔrɔlen don ni kafinina ko in na ni an ka se ka u lafiya joona baara mun don an mɔgɔ saba de bɛna kɛ ministre des Maliens établis à l'extérieur minnu occupelen bɛ an compatriotes minnu bɛ dugu kɔ kan ani ministre de la justice parce que ni ko identité ale jɔyɔrɔ b'o la ani ministère de l'administration territoriale ni décentralisation base de données avec yɛrɛ bɛ yɔrɔ minnu na fɛɛrɛ minnu bɛ se ka tigɛ ni Ala sɔnna ma n'o fɛɛrɛw tigɛra an b'o yira ale yɛrɛ la papier kan nka n'a ye o fɛɛrɛ n'a ye autorisation di tuma min na en même temps n'ale ka autorisation fɔlɔ fana en même temps an ka jamana ɲɛmɔgɔ Colonel Assimi Goïta fana ka autorisation min na ni Ala sɔnna ma baara mun kalifalen mana nin ka fɛɛrɛ tigɛ ma dala n'a baara bɛ tɛmɛ dɔgɔkun kelen kan. O siratigɛ la an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ maliden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan a nana ye k'a fɔ maliden caman bɛ tɔɲɔna bi sirakunw la misali la dondaw la o y'a donda caman yira Kucala donda b'a la Sikaso donda b'a la ani Laginɛ ni o ye Kangaba fanfɛla ko donda b'a la ko maliden minnu bɛ yen o dun k'u ka lasigidenw bɛ a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na n'o ye malien de l'extérieur olu ka so jɔlen don frontière caman na ko olu ka baarako bɛ cogo min na bi gɛlɛya b'a la o la ko o bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka wulikajɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ko in gɛlɛya bɛɛ yɔrɔ min na walasa ka tɛgɛ da o yɔrɔ kan walasa minnu ni u ka agents ye malien de l'extérieur agents minnu bɛ dondaw la ko u ka i jija kosɛbɛ ka kunnafoni jɔnjɔn k'o di malidenw bɛ tɔɲɔna sira kan ko ka a kunnafoni di u ma o la ko o kɛlen bɛ fana ka numéro vert dɔ di o numéro vert ko bɛna o kɛ laseli wɛrɛ ye min b'a jira k'a fɔ ni malidenw k'a fɔ i ye maliden lakika ye misali la carte d'identité b'e bolo k'e bɛ tɔɲɔna Mali donda dɔ la ko ka a maaw o lase u ma an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni dira kununko tuma min na n'o o ye lajɛrɛ ye o kɛ. FUSI Mali, Fonds uni pour la sauvegarde de l'intégrité du Mali a président n'o ye o bɛ tali kɛ fɛn min ni o ye maa min n'an b'a fɔ ma ko Cɛmɔgɔ Goïta ale ye FUSI Mali o président ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ ale sugantira ka kɛ président o siratigɛ la kabini a kɛra président ye n'a ye wulikajɔw jateminɛ a nana ye k'a fɔ bɛɛ bɛ k'a fɔ kɔni ko malidenw bɛ fɛ ka dɔ fara furancɛ fanga kan jɔnni bɛ fɛ ka dɔ fara furancɛ fanga kan sɛgɛsɛgɛli b'o la a bɛ kalo 3 bɔɲɔgɔnko bɔ bi o sɛgɛsɛgɛli jaabi de bɔra hali Zegwa yɛrɛ b'a la ka da ka Zegwa maa min sera k'a ka carte d'identité di k'a sɛgɛsɛgɛ k'a fɔ jɔngɔnna anw bɛ fɛ ka dɔ fara furancɛ fanga kan FUSI Mali ka lasigiden minnu bɛ yan n'o bɛ tali kɛ Fode Keita la n'an b'a fɔ ma ko Fode Sakɔ n'an b'a fɔ ma ko Sakɔ o kɛlen ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o sera ka jaabi min di n'o taara fara tɔgɔ kan Zegwa yan maa 600 ani maa 11 olu de y'a yamaruya k'a fɔ ko ni fɛla ye min ye o y'a ye k'a fɔ ko k'a dɔ fara furancɛ fanga kan o taara fara ɲɔgɔn kan Bamakɔ a nana ye k'a fɔ minnu n'o sera ka fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ ka da kan sɛbɛnli ma jɔ ko o taara bɛn maa 4,000,000 maa 200,000 ani maa 90 ni maa 50 ani adamaden 310 ani 6 o maa 4,000,000 olu de y'a yamaruya k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ olu kɔni sɔnna k'u ka ninaw di k'aw tɔgɔw sɛbɛn k'u ka telefɔni numérow sɛbɛn k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ sɛbɛn ye k'o taara bila FUSI Mali tɔndi ɲɛmaa kɔrɔ o de kɛra sababu ye ni kununko o ni Dr Sugɛli Kokala Mayiga o ye ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye sen fɛ a ma ladɔnniya k'a fɔ Dr Sugɛli Kokala Mayiga a ye foliba lase FUSI Mali tɔndenw ma o y'a jira k'a fɔ nin ye lakika de ye mankan ye tiɲɛ ye ko nka sɛgɛsɛgɛli k'a boli ka na da kɛnɛ kan cogo in na i n'a fɔ olu yɛrɛ seereya b'a ma sɛbɛnden kan cogo min na tiɲɛ na ko nin bɛɛ danaya fɛnba bɔ o siratigɛ la o ye layiru di k'a fɔ don n'a nataw la maa bɛɛ lajɛlen tun kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye kununko tarata sɔgɔmada la ala y'a kɛ minnu mana ko a bɛ ɲini olu fɛ lajɛlen bɛna kɛ ni jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye Colonel Assimi Goïta ni FUSI Mali o yamaruya dira ma ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan o siratigɛ la fɛn min nin baara ye ko nin ye foliba lase FUSI Mali ma o siratigɛ fana na Zegwakaw ka ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ fɛn min n'o ye Komanan Jala ye a fana bɛ foli se kosɛbɛ Zegwakaw ma minnu sɔnna ka yamaruya di k'i tɔgɔ sɛbɛn ka telefɔni numéro di k'a fɔ an bɛ fɛ ka dɔ fara furancɛ fanga kan maa 600 ani maa 11 Zegwa yan ko o diyara ale ye kosɛbɛ o foli ko ɲuman ko k'o lase Zegwakaw bɛɛ lajɛlen ma. Musa Mara an b'a ladɔnniya k'a fɔ ale kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ tile fila in na ka da kan ko pôle économique
olu kɔni kun mako b'a la tile fila in na a ye tɛnɛn don u y'a wele ka taa ɲininka a darakanw la ko fan dɔ bɛ yen a yɛlɛla k'a fɔ k'a to mɛriya la commune 4 la ko terrain ko dugukolo ko kuma dɔ wulila dugukolo ko kuma min ni a welela o kama kelen filanan ko waati dɔ fana kɛra tuma min na n'a tun bɛ ministère la premier ministère la ko dɔ kɛra fana ko ɲininkali k'a la o ma ladɔnniya k'a fɔ ɲininkali bannen n'a y'a fɛla fɔ o tilara k'a labila nka ka min ɲin'a fɛ o y'a ye k'a fɔ alamisa k'a ka a lajɛ ka taa i yɛrɛ ka polo économique la yan'u ka tila u ka sɛgɛsɛgɛliw la. Pɛlɛ bɔra Burkina Faso ka ɲɛsin terrorisiw ma a ma ladɔnniya k'a fɔ ko o kɛra sababu ye Kɔrɔwaro sɔrɔsiw ani Togo sɔrɔsiw ani Burkina Faso sɔrɔsiw olu de farala ɲɔgɔn kan ka fɛlɛ bɔ tile fila in na terrorisiw la k'u nana maa min sɔrɔ maa 300 bɔɲɔgɔnko n'o ye sira kelen bɛ olu ma kosɛbɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen terroriste ye o sera ka maa min kɔni fa terrorisiw la k'a taara bɛn maa 30 ani maa 4 bɔɲɔgɔnko ma o sera ka maramafɛn min na maramafɛn jugu 5 o de minɛna Kɔrɔwari jateminɛ fana i t'a sɔrɔ Sud-Africains olu ka sanubɔyɔrɔ min bɛ Côte d'Ivoire ko o de kɔni ka ca kosɛbɛ Cyril Ramaphosa n'a nana nin taama in na ko a bɛ nala juru donna Alassane na walasa Alassane fana a k'i senfa donna nataw la ka taa se Sud-Afrique. Nigerikaw fɛ yen taamaba bolodalen bɛ kalo min filɛ an kunna n'o tile fɔlɔ ye bi ye o tile 5 n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ ko o bɛna taama kɛ ka ɲɛsin Mahamadu Bazoum ma ko Mahamadu Bazoum ko jamana ɲɛmaa min don ko a nege t'u la bele hali n'a sɔrɔ a sigi ma san 1 bɔ ko maa min a man kan mɛn jamana ɲɛmaaya la o siratigɛ la a ma ladɔnniya k'a fɔ ko o kɛra sababu ye ni wulikajɔ min n'u y'a boloda nin cogo in na ko o bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa ka nin taama in bila sen kan o dun ye jama min fɔ a la a jama barika bɛ sɔn ka bonya kosɛbɛ wa k'u tɛ dɔwɛrɛ fɛ ko Mali ye min kelen fɔ o kelen de don o jamana minnu nana ka na cogo Niger jamana kan ni k'a jira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ Nigériens ko bɛ ka Niger dɛmɛ n'o ye Faransi sɔrɔsiw ye ko a nana ye k'a fɔ jɔdaba tɛ Faransi sɔrɔsiw la ni tiɲɛni tɛ o siratigɛ la ko wulikajɔ kun jɔnjɔn yɛrɛ min ye Faransi sɔrɔsiw bɛ se ka jamana bila cogo min na ka sanga o ma ko Mahamadu Isufu ale min tun bɛ jamana ɲɛmaaya la sani Mahamadu Bazoum gana ko a ye tiɲɛni dɔ kɛ ko fo k'a nɔ minɛ ka fara bɛɛ ka laban in na ko Faransi convoi tɛmɛntɔ Niger tera kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a ladɔnniya k'a fɔ maa 7 bɔɲɔgɔnko ko bɔnɛna nin na o bɔnɛna nin na kun min na ko fo ka sɛgɛsɛgɛli kɛ minnu y'o ko kɛ ko ka o wele bɔgɔ jeninen sanfɛ. Saif Islam libikaw fɛ ale ka candidature o banna ma a ko gɛlɛyara kosɛbɛ Saif Islam fana ka maaw wulila ka mankanba ci ka na a jɔyɔrɔ min na ko ni Saif Islam kɔni tɛ candidat ye k'a fɔ de ko kalafili bɛ kɛ Libi ko kuma kɔni t'a la o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ban kɔni kɛra petu fɛn min n'o ye Saif Islam k'a fɔ ko sɔn bɛna k'a ka candidature ma ko a ko bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. Éthiopie an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunnafonidilaw France Inter Adama Seni ma bi o y'a sɔrɔ tuma min na n'a a jala k'a fɔ Tigrien n'o ye muritigɛ tigɛlama min bɔra Tigre k'i kun da Éthiopie paaba kan ko o tun bɛ ɲini ka se Éthiopie gouvernement la nka a bilama fɛlɛ nana bɔ kosɛbɛ Tigrien u bolila ka o yɛrɛ ɲini ko dɛmɛ bɔra fan dɔ fɛ ka na o dɛmɛ in an b'a ladɔnniya k'a fɔ bɛɛ ka jalakili se o ma a bɛ i n'a fɔ Russie jamana ye dɛmɛ se kosɛbɛ Éthiopie ma o kɛra sababu ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ Tigrien bilama k'u bɛɛ yɛrɛ ɲini na o kɛra sababu ye Abiy ale y'a jira k'ale min n'ale Éthiopie jamana ɲɛmaa ye premier ministre don a ye welewele da ka ɲɛsin Tigre a rebelliw ma ko min bɛ yen san kɔni nin y'a siɲɛ 2 ye o bɛ ka kɛlɛ wuli ka taa ale nɔfɛ a nana se o dala siɲɛ dɔ in na ko kuma y'o ban ale kɔni bɛ min fɔ yanni tile dama cɛ fɛn bɛɛ bɛ rebelle na yɛrɛ di ni ma yɛrɛ di ko ale kɔni bɛna min kɛ siɲɛ na a ti maa lamɛn tun ka d'a kan ko janfa min don ale yɛrɛ kɔni b'a a cogo dɔn a ye jalakiliba se Faransi kunnafonidilaw ma ko tiɲɛli caman bɛ farafinna yan a fanba o ye kunnafonidilaw ye ka d'a kan ko bɛ kuma lakali ka taa o hakilina ye min ye walima Faransi jamana bɛ minnu fɛ ko bɛ kuma lakali ko ɲuman ka taa o fɛ misali la bi sɔgɔmada in na da ma se Eritrea ko foyi ma ka d'a kan fɛn min n'o ye Éthiopie jamana o ko olu da ma se Tigre foyi ma ko o kosɔn Éthiopie jamana ɲɛmaa Ami Abiy ale kɔni y'a jira k'a fɔ olu b'u ta la ko mɛ min bɛ terrain kan bi o fana kun kan k'i jija k'o lase a lasecogo la ko nka n'a o nana baw ma ale kɔni tɔ dɔwɛrɛ fɔ kɔni min b'ale fɛ bi o y'a ye k'a fɔ minnu n'olu ye marifa ta Éthiopie kama ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka i yɛrɛ di o de ka fisa u ma. Centrafrique o kɔni ye ban Faransi la petu ka d'a kan
ko lakana bilama o kɛlen bɛ ka fɛti yɛrɛ boloda fɛti min n'o bɛna ɲɛsin Russie jamana ani Centrafrique olu ka dɛmɛɲɔgɔnya baaraw ma o ye monument n'o ye ja belebelebaw o ye o bila o dɔ labɛn k'o bila Gambie Bangui n'o ye Centrafrique paba ye Bangui a mana donna k'a fɔ kɛlen bɛ ka monument belebele dɔ turu o monument in kan na Centrafrique sɔrɔdasi dɔw ani Russie jamana sɔrɔdasi dɔw minnu nana u bɔ bolo la olu kɛlen bɛ jaba ye bi k'o bila Bangui o y'a jira k'a fɔ bibi na u bɛ Ala tanu ka d'a kan ko Centrafrique jamana o kɛra Centrafricains ta ye ko o de kosɔn k'a daminɛ janvier kalo la école bɛna don sisan le 1er janvier ko kalanso caman bɛ yen sanayɛlɛ kalanso ko ka Russie kan k'a kalan jɔn jɔn yɛrɛ la walasa Centrafricains olu bɛ se ka Russie kan fɔ cogo min na ni ka ɲɛ. An ka dɔgɔtɔrɔso ɲɛma Ablaye Sanogo ko k'a lase Zewana lamini bɛɛ lajɛlen ma fɛn min n'o ye kaba bɛ maa minnu na ko kaba furakɛlaw bɛ bɔ bi Bamakɔ u bɛ yan kabiri kununko wulafɛ danfan wa sɔgɔmada in na u bɛna baaraw daminɛ ni kaba bɛ maa min na o bɛɛ ka i sen fa nin waati in na ka se dɔgɔtɔrɔso la ka da ka tile kelen pewu don n'o tɛmɛna o taalen faamuyaliko ɲuman ɲininen dɔ a fɛ nin sika in na Ablaye Sanogo an ka dɔgɔtɔrɔso ɲɛma ko k'a lase Zewana lamini bɛɛ lajɛlen ma kaba bɛ maa minnu na ko k'i sen fa ni ka taa dɔgɔtɔrɔso la sɔgɔmada in na kaba furakɛlaw nana ka bɔ Bamakɔ wa ko ni bi fana tɛmɛna o ye a bannen aw k'an bɛn n'Ala sɔnna bi su in na hakɛto bɛ n kan Sala Mahamadu.